Cɛ, non, Layi yɛrɛ ta kɔni. Cɛ, ka taa dumuni ɲini depuis wagati jumɛn, i cɛkɔrɔbatɔ? Non. E kɔni tɛ k'i bolo fiyɛ fiyɛ, i bolo gansan fiyɛ fiyɛ ka na tan tɔ. Cɛ, i t'i hakili sigi la. Mun bɛ yen nɔ, e b'o kalama. Nin dɔrɔn de sɔrɔla. Ayi, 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 Layi, k'e ka taa dumuni ɲini, e bɛ taa bisiki de ɲini ka na. O ma ne jumɛn dumuni tɛ yan. Ye Layi, cɛ, nin de kama ne y'a f'i ye k'an ka sun. K'i ka taa dumuni san, i bɛ taa denmisɛnninw ka fɛn san ka na. Ne kɔni tɛ se ka bisiki dun tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Cɛ, n ka cɛ, ne tɛ nin musalaka bilen koyi. N'i t'a dun, a to yen nɔ. E y'i ja, e ye dɔ sɔrɔ f'i b'i ban k'o dun. Ko o tɛna taa, an ma fɛn sɔrɔ o. D'ailleurs même, ne bɛ sun quoi. N'i bɛ sun, sun kɛ, o y'i kungo de bolo. Ne y'a f'i ɲɛna, n'i kɔni n'i sunna, i ni ne ka mɔgɔya b'a da fɛ. An tɛna si o la wa? Ba, ne tɛna se k'e nɛgɛ nɛgɛ don o don k'i kana sun, i kana sun. I m'a faamu wa? N'i ye min kɛ, o y'i kungo de b'i yɛrɛ bolo. Wa bisiki in yɛrɛ, i bolo, i bɛ taa n'a ye. Ayi, non, ayi, e kelen tɛna se ka fila bɛɛ dun sa, e kelen tɛna se ka nin fila bɛɛ dun. N'i ye bisiki in. D'ailleurs même, i b'a dɔn dɛ, i ye ne teri ye, mais ne tɛ donc ne tɛna se ka bɔ i kɔrɔ, ne bɛna bɔ i kɔrɔ nin kelen na quoi, parce que sunbala in, ne tɛna se ka don a la wa. Cɛ, kɔngɔ bɛ ɲini ka na n faga. Non. O donna, an ma tomatinin dɔ sɔrɔ k'o dun. O ma fisaya e ma, o ma fisaya ne yɛrɛ ma. Bi ta kɛra bisiki ye. I tɛ Ala minɛ ten tɔ. E b'a dɔn n'a sɔrɔ sini ta bɛna kɛ mun ye, e b'o dɔn. O kumana, an bɛna an si kɛ o dumuni misɛn dun na, an bɛna o dumuni misɛn dun dɔrɔn de kɛ. Ɔ, n'an bɛna o dumuni misɛn dun, e y'i diya, e bɛ ko sɔrɔ, minnu tɛ ko sɔrɔ dun. I b'a dɔn dɛ, hali ne tun ka grand sœur lamɛn quoi. Ee, grand sœur tɔgɔ bɔ an ka kuma la dɛ. Grand sœur tɔgɔ bɔ an ka kuma. I ni grand sœur tɛ kuma la, i ni ne de bɛ kuma la yan nɔ. An mɔgɔ minnu tɛ so, i bɛ ka na sunba, i bɛ na sundenw da don o ko la. E b'a dɔn nin, ne su jɔlen tɛ si so grand sœur kama sunko in na, e b'o dɔn. O ɲuman ye mun ye? I tɛ sun siɲɛ kelen. N tɛ sun, n tɛ sun bi. Aba, n tɛ sun. A kumakan duman yɛrɛ tɛ n da. N tɛ sun, n tɛ sun. Ka dumuni to yen, ka dumuni to jamana kɔnɔ ko ka sun. I bɛ dumuni kɛ, i bɛ ji min. Kɔngɔ b'i kelen faga yen nɔ. Ɔ, n'i bɛ sun, sun dɛ, parce que e ta tɔ tɛ silamɛya bilen. E ta tɔ ye de kɔngɔ b'i la, e ta o de. A kɔni mana kɛ cogo o cogo, ne bɛ baraji dɔ sɔrɔ. I tɛ baraji foyi sɔrɔ. Ala bɛ ŋaniya dɔn ka ban. I tɛ ka dumuni de sɔrɔ, o de la i bɛ ka sun. Tiɲɛ filɛ, problème fɛn fɛn la dɛ, i b'a dɔn e de nɔ don. N'a sɔrɔ e ka kati gɛlɛya yɛrɛ kun tɛ, i tɛ ka dumuni sɔrɔ, i tɛ ka sun han. Aba, ne m'i jagoya bilen koyi. I tɛ ne bolo dɛ. Ne ko n k'i n'a y'i ja, sun, n'a y'i ja, kana sun. A foyi tɛ se ne ma bilen, mais i kɔni ka da la, ni i sunna, i ne tɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye bilen. I tɛ n dɔ ye, n t'i dɔ ye. An ka tɛmɛ ɲɔgɔn na. Hali ne kare, hali kare kɔnɔ, n'an ɲɛ bɛnna min k'i kan. D'ailleurs, n'i tɛ mankan fɛ, n ka bisiki min bɛ pɔsi la, a bɔ ka da. Ayi, fo su. Aba, bisiki bɔ ka da. Aba, bisiki, aba, bisiki, aba, bisiki bɔ ka da. A ma ban dɛ. Bisiki, aba, i b'a sara. Den kelen ye 20 de, mais 40 de don. N'i yɛrɛ tɛ mɔgɔ bɔ yɛrɛ, i bɛna taa ni mɔgɔ bisiki. Ne kɔni bɛ mun na, ne tɛ sun dɛ. Ka sun, sun ka mun kɛ sun na? Eh, Bami. Bami. Cɛ, Bami. Hey, Ismaël. O tuma, mun b'i la? Non, foyi tɛ yen. Foyi tɛ yen walayi. Cɛ, n t'i kɛcogo kɔrɔ ye dɛ. Ee, a bɛ bɛn koyi. A bɛ bɛn. N tɛ k'i faamu dɛ. O tuma, mun bɛ yen? Foyi tɛ yen walayi. N ko foyi tɛ yen. I b'a dɔn, kuma dɔ la, don bɛɛ man kan mɔgɔ ma quoi. Kuma dɔ la, i bɛ walawalalen don, mais kuma dɔ la, i bɛ fɛnkɛ, i bɛ minɛ ka fɛnkɛ. N cɛ, sigi cogo ma ne diya dɛ. Non. I b'a dɔn, ne bɛ fɛ k'e ɲininka o. Balimaya yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye de? Kɔrɔ wɛrɛ bɛ balimaya la. An ka ɲɔgɔn minɛ kɔ. I yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'an ka ɲɔgɔn minɛ kɔ. Ɔ, ɲɔgɔn minɛ tɛ minnu ta la dun, olu ta bɛ wele cogo di? O ka gɛlɛn dɛ. Ne grand frère fila de bɛ so kɔnɔ. Ɲinɛ y'a san 3 de ye, u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Bi ta yɛrɛ kuma tɛ se ka fɔ yɛrɛ, bawo u ye bere de ta ɲɔgɔn kama bi. Subhanallah. E bɛ ka min fɔ o tɛ kuma ɲuman ye dɛ. O tuma mun ni ɲɔgɔn cɛ n'u tɛ ka se ka bɛn a la? Yɛrɛbaya tɛ, i komi i ka sokɔnɔ kuma kana to ka bɔ n'a bɛɛ ye kɛnɛ ma, a man ɲi. Sinon ne kɔni ye mun faamuya dɔrɔn, yɛrɛbaya dɔrɔn de don. Ne tɛ se k'a faamuya, bɛɛ bɛ ka kuma e fɛ, bɛɛ kumar'u fɛ ka dɛsɛ, u bɛɛ la u tɛ ka dabila. Ɛ, ni m'i fa kan mɛn, ni m'i ba kan mɛn, i bɛ yɛrɛ sago kan caman lamɛn dɛ. Ninnu ta bɛ ɲini ka na k'o ye dɛ. Han, jelima fila, sin ta sin bila, ko bɛɛ ka kuma olu fɛ. Han, o yɛrɛ bɛɛ ka bɔ a la. Sunkalo n'a bonya yɛrɛ kama, ninnu t'a la, u dɛsɛlen don ka kuma ɲɔgɔn fɛ. Jɛnɛba, n'i y'a ye n y'aw lasigi i n'i denkɛ, dɔ wɛrɛ tɛ, sunkalo min daminɛtɔ filɛ nin ye, n tɛ fɛ ka n'a sɔrɔ i denkɛ a tɛ ka sun ka du kɔnɔ. Depuis salon an tɛ ɲɔgɔn na sunko in na, a salon bɛɛ ka ma sun, tiɲɛ tɛ? Nka n'i nana sɔrɔ zen na k'a ma sun ɲinan sunkalo kɔnɔ, a tɛna nɔgɔya a bolo dɛ. E Mayiga, salon sunkalo y'a sɔrɔ Lasinɛ tun bɛ cogo min na, e yɛrɛ b'a dɔn. Ɛ, e ɲinɛna kɔ wa? San jan dɔ la, Lasinɛ ye bana sugu dɔ kɛ. I ye wari min tiɲɛ o la, i ɲinɛn'o kɔ? E bɛ k'o bana min fɔ, o ye ɲinɛ yan. O ma kɛ depuis n'a den na ma. O ma kɛ k'a sɔrɔ a bɛ san 5 la. Ɲinɛ a bɛ san joli la? A tɛ san 20 bɔ wa? E bɛ da o kɔ kan k'o kana sun. Salon e tun tɛ ka dumuni d'a ma yan. Ɲinɛ n'i nana sɔrɔ Lasinɛ bolo de bɛ dumuni na du kɔnɔ yan nɔ, a b'a ta yɔrɔ ɲini. Ba, e kɔni b'a dɔn ne man kɛnɛ de. Ni bana tɛ la, ne bɛ ban ka sun wa? I dangaden na bɔ n kunna. Ne ka kuma, e ka kuma. Mayiga, e yɛrɛ de ka farin Lasinɛ ma kojugu. Sabali sa, denmisɛnnin fitinin, e san 18 dɔrɔn. E b'o cogoya kelen de la Lasinɛ nɔfɛ halisa. E bɛ ka Lasinɛ kɛ den de ye, e bolo ko tulu de bɛ ka k'a bara la. N'i bɛ den dilan, dilan. N'i ma den dilan, a bɛ k'i kungo de bolo. Sigida in bɛɛ bɛ ne dɔn ni silamɛya de ye. K'a ye ko nin kamalenkɔrɔ bɛ du in kɔnɔ yan nɔ k'o tɛ sun, o tɛ se ka mara ne ka so kɔnɔ yan. A bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ o senfɛ. N kɔni bɛ min dɔn o y'o ye. Komi e m'a faamuya o, n'o tɛ Lasinɛ m'a fɔ k'a tɛ sun, a man kɛnɛ de. N'o tɛ Lasinɛ bɛ seli o, silamɛya t'a bolo, a b'o kɛ o. Mɛ sun ye min ye, bana de bɛ ka bali. E yɛrɛ k'o faamuya sa. Yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna k'i kana da den kɔ kan. Lasinɛ, e ba bɛ ka min fɔ o ye tiɲɛ ye. K'e man kɛnɛ, k'o de bɛ k'e bali ka sun. Banabagatɔ min bɛ tasa ɲɛ kelen ci, ko o man kɛnɛ. Banabagatɔ, e delila ka banabagatɔ ye ka dumuni kɛ tan? Walayi ba, ma ye mun fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ye. Ne bɛ se ka sun cogo di? Wagati bɛɛ kɔnɔdimi misɛnmisɛn, ne barakɔrɔla bɛ n tuma dɔw la. Ni kɔngɔ yɛrɛ jamana, ne a bɛ bɔ fo ne sɔn de la. Ne kɔnɔ bɛ boli wagati bɛɛ. Ne bɛ se ka sun cogo di ba? Kabini ne ka denmisɛnninya banaba in kɔfɛ, ne ye banako kuma mɛn. Ɔ, sunkalo selen sisan nɔ de, kɔnɔdimi b'e minɛ, dusukundimi b'e minɛ, kɔnɔboli fana bɛna ka tila k'e minɛ ka far'o kan. K'e bɛna n'i jɔ ne ma ko e tɛna na se ka sun. O banaw bɛɛ créer la sisan de. Wa n'i ma ɲɛ o kɔ, o kafiriya baara tɛna na kɛ ne fɛ yan. I tulo bɛ n na? Wa i ba min dalen don i kɔ kan o kafiriya baara ma dɛ, n'a ma ɲɛ o kɔ, a bɛ bɔ a bɛ taa luwanse ta kɛnɛ ma. I bɛ fɛrɛ i ka kafiriya ma yen nɔ, o tɛna kɛ ne bara. Mayiga, e yɛrɛ ye dusu ta o la kojugu de. A t'o bɛɛ kun bɔ. Jɛnɛba dɛ, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na. N'a tɛ ɲa k'a tɛ sun, ne ni kafiri bolo tɛ don minɛn kelen kɔnɔ. O tɛ kɛ ne ka du kɔnɔ yan. Kana dimi dɛ. I fa ka kuma ninnu, kana olu lamɛn. Ne b'a dɔn bana de b'i la o. Ni bana tɛ e bɛ sun, wa i bɛ seli fana. Seli kɔni waati tɛ tɛmɛ i la yɛrɛ, e bɛ seli. Nka Laji, n b'i deli, a to a bɛna sun. Bi ta kɔfɛ i tɛna ye dumuni na. Delili ko tɛ koyi, a fɔ dɔrɔn k'a ka sun. N'a ma sun kɔni, a ni ne tɛgɛ tɛ don minɛn kelen kɔnɔ du in kɔnɔ, wa a tɛna to ne bara yan. Ne ni kafiri tɛ jɛ dɛ. Ka ne ye nin silamɛyaba in na ko ne ni kafiri tɛgɛ ka don minɛn kelen kɔnɔ ne ka du in kɔnɔ, kɛcogo t'o la. Ale tɛna kɛ sababu ye ka sigida in bɛɛ tigɛ ne la dɛ. I bɛ min fɔ k'a gɛlɛya ma dɔrɔn, a ka sun, o de da ka d'a bɛɛ la. A bɛ sun, i hakili latigɛ o la. Ala sɔnna ma, n fana b'o layidu ta i ye o. Vraiment a kɛlen don ka balimaya yɛrɛ nege bɔ ne la. Ne ye faamu dɛ, nka nin kana kɛ sababu ye ka balimaya nege bɔ i la. E de b'i jija sisan i ka se ka ninnu tugu ɲɔgɔn na cogo min na. E man kan tɛ k'i ma i yɛrɛ mabɔ nin na fiyewu. Ismaël dɛ, bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ne tɛ se ka mara yen. Dɔnnibagaw yɛrɛ b'a fɔ ko k'i da tigɛ ɲɔgɔn, n'aw da tigɛ ɲɔgɔn na, k'a mɛnlenba dan ye tile 3 ye. N'o tile 3 tɛmɛna, ko Ala mago foyi de tɛ k'a ka sun n'a ka seli la. Ɔ, ninnu ta bɛ se ka fɔ wa? San 3 u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Han? San 3. O ka gɛlɛn, nka o man kan tɛ ka kɛ sababu ye cogo si la e ka n'i sigi yan k'i dépravé tantɔ. Min ka di ne ye, i ka gɛrɛ u la halisa, i ka kuma u fɛ, i k'u lafaamuya, u ka se ka nin kɛlɛ in ban. I b'a dɔn ne sirannenba de don. Ninnu filɛ nin cogoya mun na tantɔ, n bɛ ka siran n kana na gɛrɛ. Ni i gɛrɛna kelen na ka kelen to yen, o kana na i k'a jugu ye. N'a fɔra ninnu fila bɛɛ ye ne balima de ye, ninnu bɛna se ka image ɲuman jumɛn de yira ne la ko ne bɛ se k'o kɛ n ma, o bɛ kɛ, o bɛ se ka kɛ ne ma sababu ye mara, mara, mara bolo ma. Han, ne bɛ se ka mun de fɔ n tɔɲɔgɔnw ye? Ne bɛ se ka mun de yira n tɔɲɔgɔnw na? Hali kuma dɔ la ne bɛ maloya ka taa ni n teriw y'an fɛ yen, ka sababu kɛ n tɛ fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko n balima fila bɛ ɲɔgɔn na. Han? A bɛɛ n'a ta, e k'u lasigi. E ye dɔgɔnin ye dɛ, nka o tɛ bali i ka intervention kɛ i kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I k'u wele, i k'u lasigi, a ka fɔ ka bɛn kɛ nin na, a ka se ka sigi ɲɔgɔn ma i n'a fɔ kɔrɔlen. Dɔnnibagaw b'a fɔ ko balimaya gulonnen bɛ fo larusi de la, ko e maa o maa bɛ kɛ sababu ye ka kelen tigɛ a la, k'a bɛ 10 tigɛ e la, wa ko n'i ye 10 tigɛ a la, a bɛ 1000 tigɛ e la. Ɔ, ninnu ta, ah non Ismaël, vraiment. I ka nin kuma ye tiɲɛ de ye. Komi e yɛrɛ b'o dɔn ka ban, e de bɛ kɛ jijabaa ye i ka se ka ninnu ka balimaya tugu ɲɔgɔn na. Kana na bila i kunna k'a tɛ se ka ɲɛnabɔ dɛ. N'i y'i cɛsiri nin ko in na, i bɛ nɔ bɔ nin ko in na. Wa n'i y'u bila tan, u tɛna ɲɔgɔn faamuya. Ee, sitanɛ y'a sago sɔrɔ ninnu na ka ban. Ne balimaw don dɛ, nka sitanɛ y'a sago sɔrɔ u la ka ban. Sitanɛ bɛ se ka don i la waatinin kunkurunin, mɛ kana to a ka se i la. Bɔn, n'a selen ne ninnu na, ne kɔni t'a dɔn n bɛna fɛn o fɛn de kɛ. Ala ko tiɲɛ na, ne jigila tigɛra ninnu ka bɛnko la. Bayiri, kana tɛna sigi tantɔ k'i jigi tigɛ Ala la. Wa kelenna miiri, o dabila. Kelenna miiri man ɲi fiyewu. Wuli an ka taa so, suntigɛ surunyala ka ban. Ok, an ka taa. Non, an ka taa.